u tɛ k'a fɛɛrɛ u tɛ k'a tigɛ koyi parce que ba ka fɔ la k'o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ ni u ma fɛɛrɛ ni dabali foyi tigɛ élection a bɛ se ka kɛ ka kɛɲɛ ni nin date fɔlen ye cogo min na ko olu fana na sanction ta k'u sɛgɛrɛ o sanction dɔ bɛ tali kɛ fɛn min na min bɛ tali kɛ voyage ko la n'u ka denbaya k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛna se ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa dugu wɛrɛ lɔ k'u n'a da Mali kelen kɔnɔ yan parce que ba ka fɔ la n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko wari bɛ u bolo wari minnu ni olu maralen bɛ banque la fan wɛrɛ fɛ a ko o wari k'u n'olu bɛɛ lajɛlen da suwa parce que ba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko sanction ko a bɛ tali kɛ ka maa minnu sɛgɛrɛ ko dɔ ye transition maaw ye maa minnu bɛ yen ni u bɛ présidence kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔ nin waati in na wa i ka dɔn k'a fɔ ko dɔ fara mɛ a jamakulu kan k'a sababu kɛ maa minnu ni olu bɛ CNT fana kɔnɔ n'olu bɛ député jɔyɔrɔ la bi a ka dɔn k'a fɔ ko sanction ko a bɛ olu fana concerné koyi parce que ba ka fɔ la ko an bɛ don min na komi bi fɛn min bɛ tali kɛ CEDEAO u kelen kɔrɔ ko ka nin lajɛlen in kɛ maa minnu fana sigira ko olu ka kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ko assise nationale i ka dɔn k'a fɔ assise nationale labɛnbaw n'olu da sera a ma waati dɔ la minnu ni olu bɛ wele ko panel mɔɔw i ka dɔn k'a fɔ ko sanction ko a na ta ka olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ o kuma fasiriba ka fɔ la ko nin b'a jira k'a fɔ ko sanction bɛ maa hakɛ min concerné bi jamana in kɔnɔ ko fɛn min ye maa 100 damadɔw ye i ka dɔn k'a fɔ a na kɛ ni a jama a na se o hakɛ ma fasiriba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko sanction minnu ni olu talen filɛ nin ye min bɛ tali kɛ dugutabaliya la min bɛ tali kɛ ka don avion kɔnɔ k'i kunda France jamana kan min bɛ tali kɛ ka don i ka wari minnu ni a bɛ Suisse i ka wari minnu ni a bɛ Bruxelles a ka dɔn k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen tɛna bɔ olu la ka d'i ma bilen parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko wa u bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen la yanni décembre kalo tile 12 cɛ décembre kalo tile 12 ko sanction ba minnu ni olu kan ka taa diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ a ka dɔn k'a fɔ ko o sanction ko bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ ka bin tandala parce que b'a ka fɔ la laya jara a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi a ka dɔn k'a fɔ ko nin sanction minnu ni a taa mɛ k'an ka jamana k'a ɲɛmaaw sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya premier ministre i ka dɔn k'a fɔ ka taa jamana ɲɛmaa in jɔ a ko de Assimi Goïta i ka dɔn ka se présidence ma ka taa se maa o maa bɛ yen ni o da bɛ jamana ko in kɔnɔ bi hali minnu ni olu bɛ panel kɔnɔ a ka dɔn k'a fɔ ko sanction minnu ni a talen filɛ nin ye ɲininkali tɔ min bɛ yen ko yali ko an na se ka nin sanction in an na se k'a ku wa sanction min ni a bila ka ta ka an sɛgɛrɛ ko an na se k'a ku wa jamana ɲɛmaaw k'u na se ka nin ku wa parce que filɛ nin ye ko ni don nataw la ni min bɔra a kɔnɔ a ko u na o da jamana kɔnɔdenw tulo kan soir de bamako la jara ale ka sɛbɛn don nin ko in ka nɔgɔ koyi a ka nɔgɔ nin ko in ka nɔgɔ koyi ayi ni a fɔra an di voyage koba ye wa maa mun mago bɛ voyage la an mago bɛ voyage la i tɛ taa Kolokani comment ka nɔgɔ sa a nɔgɔya yɛrɛ bɛ yɔrɔ min i ɲɛ b'a Faransi mun n'a nafigɛ la yɔrɔ in na ye Faransi ka société joli de bɛ Mali la yan a ka ca ninnu ye kumaw de ye dɔrɔn joli de bi yan menaces de don Mali bɛ wari joli de ladon Faransi kun tile kelen kɔnɔna la a ka ca u ka société joli bɛ yan a ka ca a y'a kɛ a ka ca u ka société joli bɛ yan n'u y'a kɛ a da man di fana na u tɛ se sa ten de arabu n'u y'a kɛ CEDEAO n'u ye sanction ta a da man di olu fana na u ka société joli bɛ Mali la yan a ka ca an ka sanubɔ dingɛ joli bɛ yen n'o b'u a tubabu ninnu bolo a ka ca a man ca wa a ka ca dɛ Ala an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u so hakili ɲuman na siga t'a la Abu Safinɛ Jara hali bi sirajan ta ma an bɛ taa n'a ye indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye maa mun kumalen don a kɔnɔ a ko mun ye tare ko dunu bala buru nin bala lajɛlen kan ka fiyɛ nin waati na an ka lakanabaw kɔni ye n'a bɛ lɛfama n'a bɛ olu kɔkɔ k'o sababu kɛ mun ye an ka pankuru mun bɛ ne kɛlɛkɛ pankuru don Abu Safinɛ Jara u wulila sanfɛla o la dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Maribugu fo ka taa fara Soye kan nin bɛɛ lajɛlen dugu ye mun bɛ Mɔti mara o kɔnɔna la Bamanju kun kɛlen bɛ ka taa mun ye Amadu k'a sigi ni duguladenw da la nka mun ye an ka lɛfama ye pankuru mun b'u bolo Assimi ye pankuru mun san nin waati in na Irisikaw fɛ yen u ye bunteli kɛ ye tabarikala bunteli kɛra Bamanju la hawla o ɲɛna non dɔn don dɔw y'a vidéo dɔ Assimi ye pankuru min san Irisiw ka pankuru minnu nana a wulila ka bunteli kɛ tabarikala ayi ni pankuru tɛ solution de la u k'u bunte dɔrɔn ko n'i y'a kɛ cogo ye ko f'i b'u ne furiya tatɔ ye ko ko tiɲɛna ko Mangala sen donna kɛlɛ la Alahu akibaru ma fɔ yen bilen dɛ ayi ko Mangala de sen donna kɛlɛ la aw ɲɛna
Fatirike ba mu masire Jopi Abu Safna Jara ako akilla jiginna ibe na e ka fo ko ni dugu ko folen fly na be mare bugu ko fo ko ka tabla mu nye soye la mu nye bamanchu u kalema ka tu u gwada nunu disila abeni ka mu ye kalo damado ko ni obo akara so biye mu nye bajangara ko were fo ka ta se mu nye moti ko ko numa udu sukun torala ko sebe o stratika la sira mu moti ni ngana bla bamako ni akli bala dimashi temene no benando va mu ko kleta anani ma mu nye ma chama ne ko ni bora ku ka dusma ninga aira kasira ngoni ka atike o masro dore fe ko lakana baliya ko anyonyele no muye moti yam fanfe ko sobe ani ko la ningu dore dugu mun be ni wati na ne bamanchu keleme ka tu dai ka amar ko ka siga dugu kuna munya ngala kana bo be seka na to muna ka demado adugla doma wala sa munya amar ko abseka takabu dola to muna Abu Safna Jada usira tigari la munya asiguna ka chedonye yo wuli ka jonnu ko bala delem bla senga o sabga donum gama ko kulo duna kubala tenando uye panguru ku lawli ka yoro ka sebe ko sarawe ka temene ka laje bamanchu kanga su ko to maga nuko gudu la hawla ay bamanji ko ni ishibe do avion tibolo nuko gudu ube yara kadi obinya fibu tato e taba onyana ha nuko paratata ko mangala seno ala obido ala ha mangala se bido ala adudala ni ala kala ide ni ala kala do ne awo Fatigi ba ka fola akoni ya jamna ka laje munye jene ya fanfe ko foka ta fara munye motila munye donso de kun keleme ka munye lakana ko ni ko onyonyo kosobe ka be ni na wati ni bo munye bamanchi nunu o fanga bugana kosobe o be ni nga se munye donso ko ni ula o siratiga la munye dugla don ko ni kule ka ninga atebe ko bo munye anga famai na be lakana bo ko fo o lu fana ko ninga taw bolola ko tenando no be no vamru kala klita ani duruma panguru munum be ka panguru nun tanu ku nyashi nindugu ko folo nunuma ube bunde to muna bamanchu be yira ka to muna ube tate mamun tara ku ko moto to o dagoshi akabo mamabuli munu fena be nu kelema ka to bla ro nai utara ka muto Abu Safna dara dagoshi ka bunne tara ka betwe ubulla unyana we jika butuna kudo unyana halbe ala khaseba ya dama ukangoni Fasiriga ba ka fola angoni me wati muna kompi munye dugla denu ne na be mare bugu ko ku fo fuka ta fara munye soye ka kwa bela jile mi ga te imma ko nyemala ka sura munye deguntika illa fiale ko obigata Fasiriga ba ko ya ida ako obenata ko wuli ka jo ka ke jona parce que dugla denu ya laini na fa ko munye basi do rare kata sigini yoro ko fola nuna basi muna sigira abika sababu ye munye bamanchu utasegu ko kure no te ka fa ko tra bundelige ko ka tatuguniwa ko sigata la kube seginga na kure de amanu mbetene Fasiriga ba ira ka fo mu ye bamanchu nunye uni ndale me yoro mu nofe no ye jene mu jene yan fa ki be na ka fo nu yo yoro soro o ira be ke boda chaman ne ubulo bu se ku to ora nuna ko chieni chaman ni go boda ko ni ku okay nga Fasiriga ba akoni ya temna ka laje mu nye october temane ibe na ka fo ko mu nye dubi nani ani duru o nyo anane ko ni bori i jora la i sigiro la ni ngata usigiro wore yoro mu la kana nyonyo li ayiro la ga siga ko ni te femuna anga la kana baw tenendo no bena do vamri kala kleta ani duruma la panguru mumbe na sana iris la ka fe a panguru wula ni ki kunda munye mare bugu soye ba manchi munum be ma munum mesaka fa olu fara o kan mesaka boli olu bulla unyana ha ama basawa abana koma ba ni le forao c'est ça yo kuma mu fa ko nala yura kana bunte katade parce que nous yoro bunte ba manchi nu metu dugora woradi donc l'armée be tadro be klaka segna bisegi onu segna usigi to ko mayne ni yoro min bunde ku jando ko note ko ni susulila ko fali daru kane unyana fali daru kane unyana fadrido so mare na nya sebe koro sama ni nga bo indépendant ko nala Masire Jopo ale kalim kala tige ibunya obala bene karu ka fo Masire Jopo anafo indépendant ni yo bla fait mi metal que le nouveau réveil ne be asama ka grena asama nouvel réveil ay kado ka fo ko maître Ali Mohamed Ali Bachili ay kado ka fo ko akumana maître Ali Bachili aka kene fuitela akumanga wati dolaw nogara anogara akumara abe jegi apora dade kono akojugu ne bolongo kata mi retraite politique la sa angate politique ma tita retraite koni foni mamin dara eve ko dabla maître Ali Bachili ay kado ka fo nouveau réveil kono ay kado ka fo ko ayi bora akada de kono ka sababu ke kado ka fo abi wati jambo maître Mohamed Ali Bachili ay kado ka fo abi wati jambo akoni akunkeme ki dade
fasiriba ka fola ka keni CEDEAO u kɛmɛ ka sanction minnu ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ ka taa se communauté internationale ninnu bɛɛ lajɛlen ma walima union européenne a ye ka dɔn k'a fɔ ka kɛni nin sanction minnu ni u t'a mɛn ɲagini bere minnu t'a mɛn ka jamana in k'a sɛgɛrɛ a ye ka dɔn k'a fɔ ko maître Bacili a kumana maître Bacili a ka kuma bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye ka jalakiw k'a ta ka premier ministre k'a sɛgɛrɛ jalaki minnu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ maître Ali Bacili i ka dɔn k'a fɔ a kɔni a kɛmɛ ka fanga in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ jalaki ta ka u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa min ni o bɛ premier ministre ya ni o bɛ a ɲɛmaaya la ni o cogoya ko docteur Sokɛlɛ Kokala Mayiga a ye ka dɔn k'a fɔ ko maître Ali Bacili a y'a jira k'a fɔ docteur Sokɛlɛ Kokala Mayiga i b'a dɔn k'a fɔ ko docteur Sokɛlɛ Kokala Mayiga i ka dɔn k'a fɔ ko a ka baara kɛcogo a ka suma wa fɛn min bɛ tali kɛ a ka baara kɛcogo la o man ɲa kosɛbɛ n'o si ka suma a b'a dayirimɛ sɔrɔ dɛ maître Ali Bacili a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ko k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko communauté internationale ka taa bila CEDEAO la olu kɔni k'a fɔ ko u bɛ nin ɲagini berew ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ ko a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi i ka dɔn k'a fɔ maître Bacili ko a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ i ka dɔn k'a fɔ Sokɛlɛ Kokala Mayiga i ka dɔn k'a fɔ a baarakɛcogo ko o de nana ni a ye k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko maître Bacili y'a jira k'a fɔ ko Sokɛlɛ a kun kan ka baara kɛ kɛcogo min na n'a kun ye baara kɛ ten i ka dɔn k'a fɔ ko sanction a kun tɛna anw sɔrɔ koyi fasiriba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko maître Bacili y'a jira k'a fɔ ko docteur Sokɛlɛ Kokala Mayiga ko a kun kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a kun kan ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka sɛbɛn min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ɲɛfɔli dɔw bɛna kɛ CEDEAO ye communauté internationale ka taa se olu ma min bɛ kɛ sababu ye min b'a to k'a fɔ ko élection ani bɔli a ka kan ma transition a bɛ se ka janya cogo min na ko a kun kan ka o sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sɛbɛn k'o kɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ɲɛsin ninnu ma koyi fasiriba ka fɔ la ko ale yɛrɛ min filɛ ni o ye maître Bacili ye i ka dɔn k'a fɔ ko ale ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na ani Sokɛli bɛ se ka ɲɔgɔn ye i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka nin kɔrɔfɔ ninnu da a tulo kan cogo min na nka i ka dɔn k'a fɔ ale ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ka dɔn k'a fɔ a ma Sokɛli ani ale ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na wa a ye message k'o sɛbɛn k'o ci a ma o message i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi hali bi i ka dɔn k'a fɔ ko Sokɛli Kokala Mayiga ko a ma ale jaabi koyi fasiriba ka fɔ la maître Ali Bacili i ka dɔn k'a fɔ ko kɔrɔfɔ min ni ale filɛ ka nin fɔ nin ye ale kɔni kun bɛ k'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na n'a ni Sokɛli ɲɛ kɛra 4 ye a bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali dɔw di a ma tɔgɔ min na a bɛ se ka kɔrɔfɔ dɔw ta ka ɲɛfɔ a ye a ka jan an bɛ min wele nanzarakan na ko conseil k'o ta k'o di Sokɛli Kokala Mayiga ma walasa sanction minnu ni a talen filɛ ka anw sɛgɛrɛ nin ye an bɛ se ka bɔ a sanction ma tɔgɔ min na fasiriba ka fɔ la o ti dɔwɛrɛ koyi ko a kun kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛɛrɛ in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ a bɛ ɲɛfɔliw ta ka CEDEAO k'u sɛgɛrɛ a na ɲɛfɔli kɛ communauté internationale ye kun min ni dalu min bɛ a bolo walasa ka se ka élection ka a bɔ a ma walasa transition a ka se ka janya nka ko Sokɛli ko a ma o baaraw kɛ Sokɛli kɔni y'i ta kɛ min ye k'o de ye ka sin ka a fɔ dɔrɔn ka organe unique de gestion ko k'o sigi sen kan organe unique de gestion o na sigi sen kan wa ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ élection a bɛ se ka janya cogo min na ko ale kɔni tora logique min kɔnɔ o de ye dɔ ka fara transition kan dɔ na fara transition kan dɔ na fara transition kan mais a kan ka fara kan ni dalu minnu ye dalu minnu bɛ yen contrainte minnu bɛ yen gɛlɛya minnu bɛ yen ni o bɛ kɛ sababu ye ka to élection a tɛna se ka kɛ ka kɛɲɛ ni a date ye k'a dɔn k'a fɔ ko Sokɛli Kokala Mayiga a ma o baaraw kɛ maître Bacili ale y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ale ni jalakiw ta k'a sɛgɛrɛ o baaraw a kun kan k'olu de kɛ ka t'o yira communauté internationale la ka t'o yira CEDEAO la k'a dɔn k'a fɔ ko olu kun bɛ se ka kɛ sababu ye min ni dɔ bɛ fara transition ka gɛlɛya a kun ti don a la fasiriba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ sanction minnu ni a bilen filɛ anw kan nin ye o ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ i ka dɔn k'a fɔ Sokɛli Kokala Mayiga baara kan ka kɛ kɛcogo min na a ma kɛ ten i ka dɔn k'a fɔ hali ale min filɛ nin ye wa ale bɛ M5 dɔ bi a bɛ M5 dɔ sini nin kɔrɔfɔ ninnu kan waati min na ale y'a ɲini ka Sokɛli Kokala Mayiga k'a magɛn a kɛra dɔw ɲɛna k'a fɔ ko ale kɔni b'a fɛ ka place de ɲini nin ko in kɔnɔ ko ale ta tɛ place ɲini ye bi a ta tɛ place ɲini ye sini ministre kɔrɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ justice ma waati tɛmɛnenw na ni o ye docteur ni o ye Mohamed Ali Bacili ye a ye jira k'a fɔ ko a bɛ tiɲɛ fɔ CEDEAO mɔɔ ye ko CEDEAO mɔɔw communauté internationale kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana hɔrɔnma ye wa sanction minnu ni u kɛn bɛ k'a ta ɲagini bere minnu bɛ u bolo k'u k'a bɛrɛ k'u k'a jigin koyi k'u k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO min filɛ nin ye ko CEDEAO ko a créera anw fɛ Bamakɔ yan o kɛra CEDEAO hôtel de l'amitié kɛrɛnkɛrɛnnenya ko jamana fɔlɔ min bɛ yen k'i ka dɔn k'a fɔ n'o ye CEDEAO ko kuma ta k'a fɔ a da kɔnɔ k'o ye Mali de ye k'o ye anw ka Maliba in de ye ko n'a fɔra k'a fɔ ko o
CEDEAO kɛlɛ ko olu bɛna gwɛlɛya ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ jamana kɔnɔdenw ka an bila misi kɔnɔ a ko ale tɛ jɛni a ye bi a tɛ jɛni a ye sini Maître Ali Bacili a ko k'a fɔ CEDEAO maaw ye ko jamana min fɔlɔ ye CEDEAO créé CEDEAO ko kuma a bɔra maa min da kɔnɔ a bɔra Mali de fɔlɔ da kɔnɔ ko wa ko CEDEAO ko a créera anw yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya hôtel de l'Amitié la Maître Ali Bacili ale ka kɔrɔfɔ don min ni a bɛ nouveau réveil kɔnɔ a banna a filɛ dɛ a banna a filɛ dɛ ko a CEDEAO in de a sigira yan olu dun bɛna k'i n'a fɔ anw ye dunan ye CEDEAO bɛ jama mun na san ko fasoden jugu minnu bɛ kɛrɛfɛla in na olu bɛ an kɛ dunan ye CEDEAO ko la olu de bɛ ka ko ɲami koyi ka ko sigi ka tila ka taa kɛ dunan ye CEDEAO tɛ koyi kana jigin CEDEAO la aramu kana jigin u la Maître Bacili a ye cɛ fɔ dɛ fasoden jugu minnu bɛ yen n'i y'a ye basa bɛ don kogo fɛ a farala a pɛrɛnna n'a ma pɛrɛ a tɛ don yɔrɔ sɔrɔ ko in bɛ yen sinon CEDEAO tɛ koyi CEDEAO tɛ CEDEAO a ma fɔ ko Mali yɛrɛ de ye a ko bɛɛ ye a bɛɛ kɛra yan a bɛɛ kɛra yan CEDEAO ma créé wa alors Abu Safinɛ Jara nin waati in na mun ye badabada foli an b'a ta ni ka kanubaw ni dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ les sœurs Tunkara n'a ko fɔra a bɛ mun ye Madame Touré Awa Tunkara Gafure Awa a b'a ale ko fɔ npogotigi a ka wulikajɔ ka bon a ka cɛsiri ka bon an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ a dɔgɔnin n'o ye Aissata Tunkara ye n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Sisi ale fana ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Faransi kɔnɔna la nin waati in na sira tama hali bi an bɛ taa n'a ye le nouveau réveil ne y'a bila ne ba ale sama an ka gɛrɛ na le nouveau réveil maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Adama Kulubali Adama Kulubali a bɛɛ na ta Abu Safinɛ Jara maa tanudon bɛɛ lajɛlen kana bila e ni k'i fatu don ni k'o kɔnɔ o siratigɛ la an bɛ taa minisiriso min bɛ yen n'o ka baara bɛnnen don anw ka kɛnɛyaso ma n'a ko fɔra a bɛ Madame Jaminatu Sangare a b'a ale ko fɔ a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na nin waati in na walasa mun ye kɛnɛya basigi o bɛ se ka na jamana in kɔnɔna la cogo min na ko mun ye Madame Jaminatu Sangare foli o kan ka taa ni ka a sɛgɛrɛ na n tɛ nin min fɔlɔ o min sa ne tɛ se ka fɛn fɔ ɲɛna bi o parce que i muso yɛrɛ bɛ kuma sugu bɛɛ la yan ale ma ɲare kɔni a ye mun fɔ a fɔ kɛ mɔgɔw kan mɛn comment e bɛ tɔw ta kala ale ma ta kala alors ne ma f'i ye n ko ale ma tɛ taa a tɛ maa ci a bɛ na ne alima bila ɲɔgɔn na a tɛ na a tɛ maa ci non a bɛ na ne alima bila ɲɔgɔn na quoi mun ye kamato nin ye an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ ba kɔ jukɔrɔ ayiwa tabarika chaque maga an b'a fɔ ayiwa a ye n b'a min dɔɔnin an mi dɔɔnin parce que n b'a wari bɔ an mi dɔɔnin n b'a min dɔɔnin alima cɛ jaralakaw olu de ye te san bi o tuma i b'a dɔɔnin min a bɛ bɛn o kana foro dɛ n'i y'a foro n'a ja i karo a kana foro ara n b'a foro wali tɛ n ko n b'a foro sa ka sin ka wali tɛ sama bururu o man ɲi dɛ ka Fatumata Dembele fɛnɛ la ko monte te mun n'an bɛ ka min sutura kɔnɔ i bɛ jɔ ko monte kɔrɔ a ma ye dɛ te sɔngɔ mugan sɔrɔla kɛ sukaro sɔngɔ sɔrɔla de alors e yɛrɛ m'a fɔ k'an bɛ ka min sutura a bɛ ka min sutura a ko in bɛ ten de yan cɛ na nin ko in a ka mugan dira kɛ nka sukaro sukaro ko an bɛ article 39 sukaro kurunin fila kun bɛ an bɛ k'o kɛ k'an débrouiller n'a ye article 39 ma ban cɛ yɛrɛ la hali école a banna sa an ye kalan daminɛ a ye kalan daminɛ a bɛ 9 ta ka 30 d'anw ma a ye 30 ta ka 9 d'anw ma o tɛ Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛba ye Adama Kulubali ka bɔ le nouveau élevé o kɔnɔna o la a ko mun ye Jaminatu Sangare ale de ye minisiri mun n'o ka baara bɛnnen don an ka kɛnɛya kow ma fatirikɛba mun ye Adama Kulubali ye a ko ni muso kɔfɔlen n'a bɛ Jaminatu Sangare kɔfɔ a ye wulikajɔ ni cɛsiri belebele kɛ cakɛyɔrɔ dɔ la cakɛda mun n'an ka ma ko direction générale de la caisse malienne de sécurité sociale SSI ko ni muso in yen baarakɛlaw b'a dɔn kosɛbɛ o sabu ka muso mun n'a ka cɛsiri fanga o ka bon a ko Mali ko de a tɛ maa ko la Fatirikɛba ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi Mali ministre ne maa tɔgɔ b'u da kɔnɔ bi ko mun ye ni muso kɔfɔlen n'o bɛ Jaminatu Sangare ko ale tɔgɔ de b'u da kɔnɔ a bɛ ka ɲuman mun kɛ a bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin mun ye an ka kɛnɛya taasira kɔni o ma ko maliden bɛɛ lajɛlen kunna wololen don ni muso kɔfɔlen ye bi Jaminatu Sangare ko kabi waati mun na a nana nin cakɛda in na a ye wulikajɔ ni cɛsiri kɔni ko o bila sen kan kɛnɛya a bɛ se ka labato cogo min na malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛya cogo min na malidenw miirina ko n'u hakilina ko ye fɛn mun ye min ye kɛnɛya sira i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye Jaminatu Sangare a ka wulikajɔ o ɲɛsinen don o ma Fatirikɛba ka fɔ la a ko a bɛ nin na waatinin bɔ an ye Jaminatu Sangare an y'a jateminɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko muso don a bɛ ka baara mun kɛ baara in a bɛ malidenw wasa kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye Jaminatu Sangare filamuso n'i y'a ka baara kɛtaw jateminɛ k'a lajɛ mun ye kɛnɛya yɛrɛ
bunakun kan a fɛn do Abu Safina Jara a bɛ maanifin a bɛ sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya o sabu kɛ mun ye Jaminatu Sangare waati na a ye wulikajɔ caman de kɔni k'o bila sen kan an ka lapitaniso minnu bɛ yen i n'a fɔ Ponge Gabriel Touré fo ka taa fara mun ye a ɲɔgɔnna caman kan mun ye fura minnu bɛ yen mun ye baarakɛminɛn caman de bɛ yen a y'a ɲini ka di mun ye dɔgɔtɔrɔso ninnu ma ko mun ye fasirikɛba ye a ko k'an ka taa mun ye hôpital du Ponge n'an taara o kɔnɔna u la kabi waati min na mun ye Jaminatu Sangare a kɛra minisiri ye a ye yelen kura belebele ni kɔni ko o sɛlɛ mun ye Ponge o kɔnɔna u la a ko mun ye siganɛri dagabana siganɛri mun ye Jaminatu a kɛra sababu ye ni kana n'o ye Ponge o bɔlen kɔfɛ hali bi Jaminatu a bɛ mun ye kɛnɛya sira kan koyi a ko o Ponge kelen na mun ye ambulance 5 mun ye ambulance 5 a y'o ta ni ka di mun ye Ponge kaw ma o ambulance 5 n'a bɛ mobili o kɔfɔ o n'a ka sababu ye min ye banabagatɔ olu ka taa ni ka segin ni ka a ko k'a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya o bɔlen kɔfɛ mun ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ye mun ye bisi 2 mini bisi 2 a y'o di dɔgɔtɔrɔw ma walasa mun ye olu fana ka taa ni ka segin o ko bɛ se ka nɔgɔya kɛnɛya bunakun o kɛnɛ kan cogo min na a ma dan o dɔrɔn ma Abu Safina Jara mun ye Jaminatu Sangare a ye wulikajɔ fana kɛ ni ka don Gabriel Touré o kɔnɔna u la o sabu kɛ Gabriel Touré kun kɛlen bɛ yɔrɔ ye maa mun bɛ taa banabagatɔ yɛrɛ bila banabagatɔ o bɛ kɛnɛya mais banabagatɔ sigikɔrɔbaga o yɛrɛ ni bana ko bɛ segin mun ye Jaminatu Sangare dɔɔni min kama a kɛra minisiri ye a ye wulikajɔ k'o bila sen kan Gabriel Touré fana yelen kura o bɛ se ka don a kɔnɔna o la cogo min na o siratigɛli la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye denmisɛnw ye mun ye Jaminatu Sangare denmisɛnw ɲinɛ de b'a minɛ fo ka taa se a dan na o sabu kɛ n'a ye denmisɛnnin ye bananen don mun ye Jaminatu Sangare a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na denba ɲuman don kosɛbɛ o siratigɛli la mun ye Jaminatu Sangare a ye wulikajɔ kɛ ni ka don Gabriel Touré a pédiatrie o kɔnɔna o la denmisɛn minnu bɛ yen ko bana gɛlɛn bɔ u la u ka ko a bɛ se ka taa ba la cogo min na a nana n'o maɲɔgɔn caman ye mun ye Jaminatu Sangare Abu Safina Jara n'i y'a jɛmina k'a lajɛ maa don maa mun n'a bɛ kɛnɛya in baara n'a b'a dɔn kosɛbɛ mun ye Jaminatu Sangare ko denmisɛnninw ko fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ ko denmisɛnnin ni ɲani o man kan n'ale ye denmisɛnnin kɔni banabaatɔ ye a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na o de kama mun ye Gabriel Touré kɔnɔna la pédiatrie denmisɛnw bɛ furakɛ yɔrɔ min na a ye wulikajɔ ni yɛlɛmali caman ni k'o taa ni k'o yɔrɔ k'o sɛgɛrɛ o sabu kɛ mun ye nin muso kɔfɔlen ye n'a bɛ Jaminatu Sangare kɔfɔ a ko hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye an ka maa minnu bɛ jamana kɔnɔna la k'u bɛ taa furakɛ jamana wɛrɛ de la o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna dabila o bɛ dabila mun ye wari minnu o bɛ don o da fɛ o wari o bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔgɔtɔrɔso caman de jɔ an fɛ yan o wari o bɛ kɛ sababu ye ni ka yɛlɛma caman de kɛ an fɛ yan jamana kɔnɔ o de kama mun ye Jaminatu Sangare a kɛlen bɛ ka wulikajɔ sigi sen kan maa minnu bɛ maliden minnu bɛ t'u furakɛ jamana kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ faso kɔnɔ cogo min na wa o ka ɲi o ka ɲi an bɛ denba ɲuman an b'a fo minisiri ninnu bɛ baara la dɛ transition minisiri ninnu wulikajɔ da don nka Jaminatu bolo ka suma dɛ tɔgɔ di a bolo ka surun o tuma ale ti bolo ka surun a bolo ka suma a y'a fɔ a ɲɛna dɛ waati bɛɛ Jaminatu de kɔlɔsi de b'a bolo mashallah Jaminatu ça va pas ça va pas voilà n'a fɔra ça va pas a bɛ faamu waati bɛɛ kɔlɔsi de b'a bolo sɛgɛnɛ kalannen tɛ n k'o de don Jaminatu Sangare sɛgɛnɛ kalannen de don ayiwa la ilaha illallah muhammadu rasulullah waati bɛɛ kɔlɔsi de b'a bolo o ka ɲi fana hali a tɛ se k'a kun kɔrɔ ta ka buna adamaden lajɛ ayi mais o ka ɲi ni m'i kun kɔrɔ ta k'a lajɛ a bɛ gɛlɛya dɛ cɛ kɔlɔsi ka ɲi sa aw tarawelakaw ka nin ko ninnu man d'aw ye o kɔlɔsi ka ye maaw bolo waati bɛɛ kɔlɔsi ka y'i bolo nka n'i kun kɔrɔ ta k'i kɛrɛfɛmaaw lajɛ Jaminatu o ka fisa a to a ka wuruti kɛ dɛ alors kɔlɔsi ko de man di aw ye an m'a bali kɔlɔsi ko de an m'a bali wuruti la kɔlɔsi ko de man di aw ye a taa wuli k'a lajɛ a t'a lajɛ comment e bɛ mun de kɔ o ye ɲɛngoya ye alors o kɛlɛ ɲɛngoya i bolo don an ka taa waati bɛ boli la bɛɛ kɛra k'a fɔ n'i ye ale bila i kɛra k'a fɔ minisiri min ni o ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ni o ɲɛsinnen bɛ industrie ani commerce ma n'o de fana cogoya ko Mohamed a ye ka dɔn k'a fɔ nin fana ye minisiri min ni a cɛsirilen don kosɛbɛ parce que b'a ka fɔ la n'o de ye ka dɔn k'a fɔ Toguna A Tarawele ale kɔni a y'a yira Nouvelle Horizon kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 18 a ye ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement ko a kɛn bɛ ka o sarada walasa min bɛ tali kɛ population an ka gwɛlɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na gɛlɛya bɛ se ka an bɛ se ka nɔgɔya o ka nɔgɔya miliyari 18 18 k'o bɔ ka bila awɔ fɛn man di k'o bɔ
tuguna a ko i ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ industrie ani commerce ma ni a tɔgɔ ko Mohamed Ould Mohamed a i ka dɔn k'a fɔ ko a fana a ma a bolo fila croiser i ka dɔn k'a fɔ a ye conférence de presse kɛ ni o ye ka sigi kɛ ani kunnafonidilaw lakaleta ɲininaw i ka dɔn k'a fɔ ani olu ye baro kɛ baro sigi in kɔnɔna na a i ka dɔn k'a fɔ ko a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a y'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 18 na i ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement ko a bɛna o sarada walasa gwɛlɛya min ni a bɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana baloko o siraw kan o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ tuguna a y'a yira k'a fɔ ko ministre waati min na ani kunnafonidilaw u ye ɲɔgɔn ye kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi a ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement ko u ma fili u ka cɛden tali la koyi maa min filɛ nin ye ni o ye Mohamed Ould Mohamed ye u kɛn bɛ k'a ta k'a bila commerce ani industrie kunna a ka dɔn k'a fɔ ko dankɔrɔba a bɛ a ka baara a bɛ a dɔn wa a kanu bɛ a la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko ministre i ka dɔn k'a fɔ ministre du commerce et de l'industrie sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ commerçants na ani olu na ɲɔgɔnyew boloda fɛn min bɛ tali kɛ sɔngɔw u bɛ se ka population u ka hakilina ma cogo min na parce que b'a ka fɔ la waati min na i ka dɔn k'a fɔ ministre ani kunnafonidilaw u ye sigi kɛ a kɔni y'a yira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 18 na i ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement a bɛna o bila fu falaki la n'a fɔra fu falaki fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen o n'a na tigɛ fɛn min bɛ wele ko subvention min bɛ wele ko taxe douanière u ka dɔn k'a fɔ ko nin caman bɛ u bɛna olu sonsoro sababu la u ka dɔn k'a fɔ o wari u bɛ t'u jɔ fɔ CFA wari miliyari 18 na walasa i ka dɔn k'a fɔ da dumunifɛnw olu bɛ se ka sɔngɔ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na parce que b'a ka fɔ la ministre ko tant que wa ni o wari ni o bilara fɛn min bɛ tali kɛ jagokɛla minnu bɛ yen ni u b'a fɛ k'u sago na sɔgɔ ko o da fɛnw kan a ka dɔn k'a fɔ ko u na fu fana siri o da la. o bɛ kɛ dɛ o bɛ kɛ dɛ o ka ɲi siga kɔni t'a la o bɛ kɛ dɛ n'a ko o bɛ kɛ o ka ɲi o bɛ kɛ o ka ɲi dɛ siga t'a la n k'a bɛ kɛ kana siga o la yɛrɛ tiɲɛ tɛ o bɛ kɛ sababu kana siga la aramu o bɛ kɛ ayiwa miliyari 18 bɔlen ka tila k'a sɔgɔ gɛlɛya tuguni f'i ka sa aramu Fatir ko i ka dɔn k'a fɔ nin miliyari 18 min ni a bɛna labila i ka dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye fɛn minnu ni u bɛ bɔ jamana ko wɛrɛw la ka na an ka jamana kɔnɔ walasa olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na taxiw i ka dɔn k'a fɔ ani subvention o bɛ bi minnu ni olu tun bɛ ta u sanfɛ wa i ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛna bi a sababu tɛ kɛ dɔwɛrɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ jamana a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya a bɛ sira caman kan fɛn min bɛ tali kɛ da dumunifɛnkow la baloko o bɛ se ka sabati ka nɔgɔya cogo min na CFA wari miliyari 18 min ni o bilalen filɛ nin ye k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ sukoro o don wariw la sukoro taxi olu bɛna bi ka taa se tulu ma i ka dɔn k'a fɔ sogo k'a fɔ min bɛ tali kɛ nɔnɔ na ani hydrocarbure o tɛna kɛ taji ye awɔ bleu n'o ye farine ye ka dɔn k'a fɔ gaz butane ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ coton na wa ko ninnu bɛɛ lajɛlen taxiw bɛna bɔ a kan walasa a nɔgɔya a bɛ se ka kɛ jamana a kɔnɔ cogo min na walasa jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na Fatima ka fɔ la ko ministre ani kunnafonidilaw ka sigi in kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko gouvernement a bɛ ka baara caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ hali nin waati laban in na min ni o bɛ wele ko grille salariale n'o de ye ka se ka fonctionnaire k'olu ka saraw ka bɛɛ lajɛlen k'a kɛ kelen ye i ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra a bɛɛ kun ti dɔwɛrɛ ye walasa jamana kɔnɔdenw lafiya a bɛ se ka don an kan cogo min na parce que b'a fɔ la ko ministre a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta waati tɛmɛnenw na salon nin waati la ka se ɲinan ma i b'a ye k'a fɔ ko gouvernement ko u ye belebele caman kɛ salon i ka dɔn k'a fɔ sukaro a tun bɛ da minnu na nɔnɔ ka taa bila farine na i ka dɔn k'a fɔ ka taa bila sogow la i tun bɛ da min na salon nin waati la ko u tun ka gɛlɛn ka tɛmɛ ɲinan ta kan ministre a y'a yira k'a fɔ gouvernement k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn minnu ni olu kofɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya taji gazi malo ani sukoro ka dɔn k'a fɔ taxiw olu bɛna bɔ a kan walasa i ka dɔn k'a fɔ u ka don nɔgɔya kɔnɔ walasa jamana kɔnɔdenw u ka se ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na wa ko min bɛ tali kɛ entreprise ba minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ taxi min ni o bɛ wele ko TVA k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dɔ bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na wa i ka dɔn k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko gouvernement a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ entreprise ba minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ covid ko o bana o kɛra sababu ye ka maa minnu ka baarakɛyɔrɔ k'olu datugu wa i ka dɔn k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wa u na to k'o fɛɛrɛw fana bɛɛ lajɛlen tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya o entreprise minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ wa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ consommation de l'eau ni o ye ji ye ani courant wa i ka dɔn k'a fɔ ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ TVA min bɛ olu kan k'olu bɛɛ lajɛlen k'u sonsoro walasa i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw an ka se ka balo lafiya kɔnɔ se ka ji yelen an ka se k'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ lafiya o tuma nin ka ɲi bravo nin kunnafoni ka ɲi nin ka ɲi dɛ n m'a f'i ye n ko gouvernement ma n k'u bɛ baara la u bɛ baara la dɛ bɛɛ tɛ ka dɔn k'a fɔ Fasiri filɛ nin ye Toguna a Tarawele ale ka sɛbɛnw min ni a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ i bonya b'a la
tokuna a Traoré foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ abu ni waati na bada foli an b'a ta ni ka Papson Turan Berté ale bɛ Gabon an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Omar Touré an b'a a fo Mohamed Goro a bɛ Kabala an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Amiru Gagué ale bɛ Libreville Gabon an b'a a fo Jafara Dramé an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Moriba Sinajogo Boubacar Dambélé an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na Mamadu Kumbe ko bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Cœur d'Afrique foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Ablaye Diallo an b'a fo saga ni waati bɛɛ 11 ans Yalkuye Aïssata Tungara 11 ans Yalkuye a bɛ ten de dɛ n'a ye cogo min na non an ka taa Aïssata Tungara ni bɛɛ k'a ma ko Sisi Gafuri Hawa Tungara ale dɔɔnin don an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen Tungara o tɛ wa mun ye Touré Abdul ye an bɛ fɛnɛ a bɛɛ lajɛlen ninnu bɛɛ bɛ direct kan kosɛbɛ a ka ca koyi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ k'a ka ca nin i furumuso de nana waati dɔ la a bolila ka boli a tɛ boli dɛ a jiginna de ayiwa ale tɛ boli baasi tɛ ayiwa baasi tɛ Abu Safina Jara siga foyi t'a la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Presiki taga dugu kɔnɔna la Jinɛ Sogola la mun ye n kɔrɔkɛ bɛ Burulayi Tarawele a n'a furumuso mun ye Mariam Gorobinɛ Presiki belebele mun filɛ u bolo Jinɛ Sogola kɔnɔ an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ n'an y'olu fo mun ye Faradakaw jamukan a tɛ f'u kɔ tɔgɔ si la mun ye Abu Bɔrɛ a n'a balimakɛw mun ye Nun Koyita Sori Dagɛlɛ Bayini an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Farada kɔnɔ n'an y'olu fo Adama Dambélé Dangalidi Miyankala foli bɛ lase a ma o bɔlen kɔfɛ Ba Dirisa Keita Dangalidi Wasolo an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Keita Abu Safina Jara n'ale de ye sibiri don jira an kɛnɛ na mun bɛ yen sibiri nata ye awɔ min Nura FM kɛlen bɛ ka kulon belebele k'o labɛn Nura FM k'a bonya ta nin waati na ni k'a di mun ye an jatigilakaw ma o baaraw bɛ sen na sibiri ye o don duman dɔ ye n'Ala sɔnna ma Nura FM da yɛrɛ la yan an nana masala an ka sɔ kɛ ta la yan cɛ kɛnɛbani in ka yan a tɛ nɔgɔya dɛ a tɛ nɔgɔya dɛ arama sibiri kɔni ko woro karilen tɛna non hali ni woro karilen ma su sama non an kɔni bɛ sɔn ka yɛlɛ k'an sigi Nanaye la ne y'i sigi Nanaye kan ne na yɛlɛ dimɔgɔ sanfɛ e ka nin jarala kɛ a lajɛ kɛ min da ka nɔgɔ min da ye e bɛ yɛlɛ dimɔgɔ sanfɛ dimɔgɔ ka yɛlɛ a sanfɛ ka kɛ ka sokɛ ye kɔni a don kama yɛlɛ o sanfɛ Abu Safina Jara ni foli laban minnu bɛ i b'olu sɛlɛ waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ bɛɛ ka k'a fɔ waati ale kuruna o la an bɛ foli ni tanu ta nin waati na ka Bajan Tarawele ka sɛgɛrɛ Safo Buguda Kurani na a bɛ gafe a b'a lamɛn sanga ani waati foli ni tanu Asan Dolo an b'a sɛgɛrɛ ani ka taa se butigi Kurani Burama Tarawele an b'a fo nin waati na Baba Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an na k'a fɔ waati ale kurunin kama an bɛ foli an b'a susura siga t'a la an bɛ foli an b'a susura yan